Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Jules Chercheur. N'o k'a sɔrɔ aw bɛ yan a y'a teliya koba de kɛra jamana kɔnɔ, koba de lamagara, koba de kɛra Mali justice fɛ, n'a bɛ lakali, n'a bɛna mɛn ka da zanaw la. Mali justice tɛ blague dɛ. Bi on tɔ dara la ko la justice elle est indépendante. Mɔgɔ dɔw bɛ se ka kɛ justice kɔnɔna la minnu ka baara kɛcogo man ɲi, mais an kana juge bɛɛ bugɔ bere kelen na. Juge ɲumanw bɛ Mali la. Mali kiri jigi bɛ se ka d'a kan. A ye vidéo a y'a partage ko baw de kɛra bi. Procès la Ivoirien minnu minɛla u ka procès. Comme an ye mercenaire fɔli dabila fɔlɔ ka sababu kɛ Asimi ka logique kɔnɔna an bɛ ka bɛn ɲini jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Donc anw tɛna kɛ sababu ye ka tasuma ka tulu kɛ tasuma la quoi, ka tasuma ɲaga an tɛna o kɛ quoi. Mais a bɛna sɔn an ka autorité ye, a bɛna sɔn an ka justice ye. K'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Hayidara kabako fura tigi, Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la. Fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. A ye weleli kɛ k'a kɔrɔbɔ, aw yɛrɛ bɛna da kabako fura. Aw m'a fɔ ko diɲɛ don o don mɔgɔ hakɛ min bɛ ne wele ko ka Cheikh Tiyami ka numéro d'u ma k'u sɔnna a ka fura ye, o ka ca banna a si ye. Donc a ye fura ninnu san. K'an ka belebele fo, an ka kutubu, an ka waliyu Cheikh Lasana Kanɛ, belebele a bɛ Segu. A ko tant qu'a bɛ balolen ni Ala ni kira sɔnna Faransi tɛ se sɔrɔ Mali kan. Mali bɛ libéré, farafinna bɛɛ bɛ libéré. Lasana Kanɛ ko maliyɛn bɛɛ ka i hakili sigi. E cɛ belebele i bɛ k'a ka tagali la a ye baara min kɛ a ma dogo maliyɛnw na, wa anw sɔnnen don a ye, an dalen don kutubu la. N'a ye kutubu fɔ, an bɛ a ka Mukadam Abubakar Kamara Kati, Sufi a ka chauffeur kɛ n'o ye Sufi Madu ye, k'a ka soudeur kɛ Sidi. O tɛmɛlen kɔ ka Segu autorité morale ka a fo, ka Cheikh Sala Kani Jalo belebele dankɔrɔba Dilikaw ka gɛtɔrɔ a bɛ Bamakɔ yan. N y'o de fɔ n ko morikɛ a ka dɔgɔkun kelen kɛ Mali kɔnɔ a ma nɔgɔn, wa n'a yera Mali kɔnɔ fɛnɛ i b'a sɔrɔ a occupélen don permanemment tout le temps. Ala ka maa ɲumanw bɛ yen dɛ. Dɔnni tigilamɔgɔw ma ban jamana kɔnɔ. Cheikh Sala Kani Jalo ale de fa ye Segu Dawuda Kani Jalo fo yan fɔ Tubakura, a ka foli belebele bɛ yan. Donc n'a ye Cheikh Sala fo, an bɛ Amadu Kani Jalo fo yan fo Dili. Wallahi Dili Kani Jalo lakaw dɔnnibaga du don, wa k'a fɔ an ka autorités ye ko terroristes yera Dili yan fan na k'u k'u hakili to Dili la a n'a alentour u ka sécurité fanga bonya. O tɛmɛlen an ka farafin dɔnna, an ka farafin dɔnni kɛbaga dɔ n'a fɔrɔlen don farafin fura la, a ka farafin fura u ye médaille d'a ma, u ye diplôme d'a ma. Est-ce qu'il y a faamu? Mali yɛrɛ ye sɛbɛn bɔ ka d'a ma k'a ka farafin fura feere, n'o y'an ka sinafɔkɛ ye. Damsa commentaire wɛrɛ t'a la tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ. An bɛ nin k'a la, a ka sinafɔkɛ a k'a ka fura mɛn, a ka fura bɛ bana ni bana minnu kɛnɛya. Damsa n'a y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a ye girin a kan dɛ, wulibali don. Donc an ka Damsa lamɛn. Muso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ. Fura in tɔgɔ de ko Damsa. Kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara, ni dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta. K'a daminɛ mɔgɔ joli sira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma. Ne yɛrɛ de ye sini. Donc a ye partage ta. Fɛn fɛn fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye. N ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san. Musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni. Nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san. O kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san. Sisan ne
ne n'o kɛra tere k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka papiye ta k'a di an ma n'an ka ma ko carte professionnelle o ti kɛ gansan ni ko ma kɛ ko ti dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ jabɛti ani tansiyɔn ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ ko ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka ja sɛnɛfɔkɛ a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye voilà merci n balimaw Mali ni Côte d'Ivoire film banna Mali kiri Mali justice kumana Mali procureur ko ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw bɔ a kalama ko sɔrɔdasi minnu n'u kun nalen bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire Mali kɔnɔna la ko Mali y'u accusé gouvernement y'u accusé fɛn o fɛn na gouvernement ye sigana ko fɛn fɛn fɔ k'a sigana ko bɛɛ jɔra k'a sigana ko bɛɛ ye tiɲɛ ye an siranna fɛn o fɛn ye ko ninnu nana ka na o fɛn kɛ an y'a sɔrɔ o kelen don Mali magistraw kumana u ko ninnu nɔ yera complot état kama ka complot kɛ Mali état kama est-ce que a bɛ ka kuma in faamu k'u nɔ yera ka complot kɛ Mali état kama u tun bɛ fɛ ka Mali déstabiliser o ye fɔlɔ ye k'u nɔ yera est-ce que i y'a faamu k'u tun bɛ fɛ ka janfa ta k'a lase Mali territoire ma k'u nɔ yera u tun bɛ fɛ ka Asimi ka fanga u tun bɛ fɛ k'a tiɲɛ k'u nɔ yer'o la n balimaw a ma ban dɛ k'u ni maramafɛnw yera maramafɛn minnu n'a kun man ka ye u bolo n'u ni o maramafɛnw kun man ka na ni nacogo la siga t'a la Mali gouvernement ye min fɔ ko ninnu nalen kun don ka Mali déstabiliser kiri ko nin kuma bɛɛ ye tiɲɛ ko ninnu ale tilalen a ka sɛgɛsɛgɛli la k'a y'u condamné ko ka u ɲangi ko kuma o kuma fɔra k'a jɔr'u la Mali kiri ko k'a ye san 20 di cɛ 46 min ni commando juguw don commando minnu n'u formera n'a cɛ kelen a bɛ se ka cɛ 100 place ta n'a cɛ kelen o kelen n'u ye mugu ci la dibi la u t'i jɛ n'u ye mugu ci la tile fɛ u t'i jɛ n'u ye mugu ci la hali ni san de bɛ ka na u t'i jɛ Asimi ka bataillon BAFSI o équivalent o de ye commando ninnu ye commando ninnu yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ de ye ko Kwasi Adam a b'a kalama Kwasi Adam aw hakili la ko nin ye tɔgɔ jumɛn ye nin ye libérien tɔgɔ de ye ko Kwasi Adam nin tɛ malien c'est à dire nin tɛ ivoirien yɛrɛ tɔgɔ ye est-ce que i y'a faamu donc ko cɛ 46 ko san 20 pɛnpɛrɛla u kun k'u kun bɛna Mali janfa fanga min kun bɛ u kun bɛna fanga in labin est-ce que i y'a faamu u kun bɛna basigibaliya don an ka jamana kɔnɔ u yera ni maramafɛnw ye maramafɛn minnu n'u ni a man ka ye ko san 20 kaso pɛnpɛrɛla u kun a ma ban dɛ san 20 kaso pɛnpɛrɛlen u kun k'u ka amani n'o ye wari sara ye 2 millions u mɔgɔ kelen o kelen k'u bɛɛ ka 2 millions sara 46 personnes ni k'a mɔgɔ kelen o kelen k'u ka 2 millions 40 c'est-à-dire a ye dɛmɛ ka calcul kɛ 2 millions fois 46 2 millions fois 46 o bɛ bɛn joli le ma dɔ k'a fɔ n ye quoi 2 millions fois 46 est-ce que vous voyez 2 millions n'i y'o multiplier par 46 a bɛ bɛn combien millions ma dɔ k'a bila commentaire la joona n k'a da fɔ mɔgɔw ye a bila commentaire la 2 millions multiplié par 46 donc a bɛ bɛn a teliya k'a bila commentaire la n k'a kɔrɔ fɔ donc a bɛ bɛn 92 millions dɔ y'a sɛbɛn ko 92 millions est-ce que i y'a faamu donc ko ni ma fili ye 92 millions ok donc c'est comme u condamné la 92 millions k'u ka o de sara a ma ban dɛ a ma ban n bɛna tɔ fɔ aw ye tuguni e ja Mali justice tɛ kulonkɛ dɛ u ma da o ma tuguni dɛ u ko tuguni k'u ni maramafɛn min nana u ni kɛlɛkɛminɛn minnu nana u kun bɛna Mali fanga k'a tiɲɛ ni kɛlɛkɛminɛn minnu ye ka Mali déstabiliser ni kɛlɛkɛminɛn minnu ye a b'a kalama Mali justice ko
k'ale kɛlɛkɛminɛnw saisi ko kɛlɛkɛminɛnw k'a tɛ di soldat ninnu ma ko kɛlɛkɛminɛnw kɛra Mali propriété ye a saisira k'a tɛ di tuguni a lamɛn ka ɲa dɛ u ni arme de guerre minnu nana a arme de guerre ninnu Mali ko k'a ye arme ninnu saisi ko arme ninnu an ka justice k'u y'a saisi ko arme kɛra Mali ta ye ko arme tɛ se ka d'u ma arme tɛ se ka d'u ma tuguni ko Mali justice ye arme saisi canga magistrat minnu ye nin kiiri tigɛ f'u k'u tɔgɔ fɔ an ye an k'u fasa da an k'u tɔgɔ fɔ maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ko ninnu ye cɛfarinsiw ye maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ko ninnu tɛ siran maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ko ninnu ye Mali bɛɛ kunnawolo bi maliyɛnw ala kama yafa justice ma ko kɛra aw la kiiri ko la a ka jugu dɛ ko kɛra anw na anw tɛ se k'an ta lakale quoi mais n bɛ fɛ bi maliyɛn bɛɛ ka yafa justice ma parce que o ye fɛn dɔ kɛ bi fɛn min bɛ maliyɛn bɛɛ kunnawolo fɛn min n'a bɛ maliyɛnya nege don i la fɛn min n'i b'i ka fierté n'i ka souveraineté sɔrɔ Mali justice an t'aw sara sɔrɔ bi wallahi a ye fɛn dɔ kɛ bi événement ala kama aw jija a ka baara bɛɛ ka kɛ nin kɛcogo ye je propose même nin kɔfɛ société civile en force du changement ani magistrat an ka sigi an ka kuma parce que nin kan ka kɛ nouveau départ de ye bi maliyɛn bɛ se ka da a ka kiiri la maliyɛn bɛ se ka sɔn a ka kiiri ye maliyɛn bɛ se ka bisigi k'a fɔ k'a ka juge wallahi ko mɔgɔ t'u bagabaga k'u tɛ influencer bi an y'a prévu an ma ban tuguni dɛ kiiri kun ye kiiri fila de o ye arrêt fɔlɔ ye o ye 46 ye a hakili b'a la Mali kun ma muso 3 bila pour des raisons humanitaires raison humanitaire aw b'o kɔrɔ dɔn an kun ye muso 3 bila pour des raisons humanitaires a bɛna bɔ kabako de kalama sisan an kun ye muso 3 min bila pour des raisons humanitaires a b'a kalama ko Mali justice tilala ka olu condamné cɛman manamana condamnation d'aw kan Mali justice de filɛ nin ye muso 3 min bilala Mali justice y'u condamné n'i y'a ta k'a lajɛ à la peine de mort Mali justice ye muso 3 min bilala n'u ko ivoirien don ala kelen de b'a tiɲɛ dɔn n'a taara Côte d'Ivoire ko condamné de à la peine de mort à la prison à perpétuité mais u tɛ kɛnɛ kan dɛ u bɛ Côte d'Ivoire u condamné o kɔrɔ ye ko n'u nana Mali la diɲɛ don o don u bɛ si kaso de kɛ o kɔrɔ ye fo ka dugukolo meleke olu tɛ se ka don Mali kɔnɔ tuguni quoi tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali justice ye koba kɛ cɛw ye ko belebeleba de lamaga je cɛ ni mɔgɔ min ko mɔgɔ minnu mana fɔ ko procès k'a dabɔra ko k'a bâcler ko ka forme k'a la nin tɛ forme yɛrɛ cɛ ni procès ma bâcler dɛ peine min dira nin ko la cɛ nin tɛ manamana peine ye dɛ 46 nin soldat minnu tun bɛ Mali kɔnɔ 120 dir'u ma k'u ka miliyɔn 2 sara muso ninnu minnu bilala ka taa u bilala ka taa pour des raisons humanitaires ko parce que u tɛ ka se ka condition de détention supporter ko procès do probablement i b'a sɔrɔ o mana parce que a fɔra k'u jugera par contumace n'a fɔra k'i jugera par contumace o kɔrɔ ye i jugera k'a sɔrɔ i tɛ yan donc ko olu jugera u tɛ yan ko peine de mort ko olu kan ka jɔ de Mali finitigiw bɛ mugu ci u la k'u kan ka jɔ de ka mugu ci u la cɛ ça c'est du lourd cɛ nin ye koba yɛrɛ o de la maliyɛn fɛn fɛn tun bɛ ka Mali justice tɔgɔ tiɲɛ ni affaire in na cɛ a bɛɛ ka bɔ a ka yafa deli a ye bɔ a ka yafa deli justice fɛ a ye bɔ a ka justice tɔgɔ duman fɔ u ye baara min kɛ nin na u ye baaraba de kɛ dɛ n m'a fɔ n bɛ segin a kan n m'a fɔ n ko justice ka ko bɛɛ ka ɲi parce que problème ba bɛ kiiri kɔnɔ problème ba bɛ yen mais u ye baara min kɛ bi ne dalen b'a la nin ye nouveau départ de Mali justice a visage kura bɛna kɛ nin de ye a tɛ siran a bɛ kiiri tigɛ exécutif t'a bɔ a ka décision kan Mali justice ma Assimi lamɛn dɛ est ce que nin ko tun tora Assimi ma Assimi tun bɛ se ka 20 ans d'u ma non Mali justice y'a yira ale tɛ baara kɛ ni exécutif ka kumakan ye séparation des pouvoirs fanga min dira ale ma ale bɛ baara kɛ n'o fanga de ye fanga min kalifara a ma o fanga in a bɛ o de lawaleya a ma Assimi ninnu lamɛn dɛ n'a ko Assimi ninnu lamɛn peut-être négociation Assimi ninnu bɛna o voie kan
peut-être il va soro ni Mali justice ko Assimi nunu la mais il va une peine abseka ka akunteke niveau là mais Mali justice ya irabi ni ko be ale ka bolo kan fanga mi ma le bolo ale be bara ke na ka fanga de o fanga de kama Ivoire muso nunu ay sam ay shi kaso est-ce qu'il y a femme non shi kaso era tere peine de mort o koro de ku kanga joko ka mugu chula ku u kele o kele ku be 10 millions sara la mere ko muso nunu muso saba munu nu tara o ma songa yu ka kiri la ko lu kele o kele ku ka 10 millions sara ku kele o kele ku ka 10 millions sara ça fait 30 millions 30 millions plus 92 millions ouais joli a au fond 30 millions plus 92 millions je pense au cas où il y a 120 je pense au cas où il y a 122 millions 122 millions 122 millions ni ma fait 92 ni fil la fin de mon gars un commentaire là comme son nous est-ce qu'il y a voilà 122 millions donc ma fait 122 millions ni atagale donc comme son nous au lieu que me 10 millions sara on qu'on y a atagale comme mercenaires nous et ton nous 46 personnes au lieu de 2 millions sara ou 42 est-ce qu'il y a donc nous ça fait 122 millions c'est que justice a appelé au kunari Mali justice ya pere a suma ka pere at chatsega temenga a benala chatsega temenga chekiri minge bilaya tesega temenga foni mo ngera nga kuma ifore foni mo ngera hasidi ikera nyanwe ere ba fo ko Mali bagabagara ni nkola ou bien ko Mali kiri influencera ni nkola cheo ko Mali kiri influencera ni nkola a ben ala ni kira che yejuku galo ni fo ibe fait asiminga ko nyenwa de bila fanga nyenwa de bila transition nyenwa de bila sinon pen mindara nunu ka atisega temeninga utara we penunta kata pratiquement peine maximale utara already peine maximale utara already cha tesega temeninga ore la même information yen ang me klongela ni ay Mali justice ni condamnation ge che jama kla koyi ja angana mo nunu nana complot là ou nana jamana déstabiliser là parce que tien be fora bi keneka ore là Mali justice a une peine sukuta ni ndabora de na be jamana wora mo kono na be CEDEAO kono ni mise en garde de CEDEAO ma ni mise en garde de France ma ni min kelen flen Ivoire sera sous là akera français akera américain ou akera allemand mo ni ko kibe Mali jamana déstabiliser nani tegeta amike ka djemoko ladi amike ka djemoko lasomi ama yira ela ko Assimi Goïta ka fanga ko rebe sena ko ibe ka nunu ka fanga temena bena ko luka fanga banade donc c'est la peine maximale pratiquement qui a été prononcée vraiment dans cette affaire nime affaire gravité ira nimba affaire importance ira nimba ira affaire c'est le même niveau mina ni munu tara mana kan fo kan binauka ni koro de ko temena obeka justice kumana wa Assimi Mali justice boyan Assimi Mali justice boyan Assimi atoni procès ngake Assimi sona ni kiri ngake Assimi Mali justice boyan c'est d'ailleurs nana ko be négociation nge Assimi ngo problème de négociation mais a to ko kiri ka kuma or la kiri kumana wa uni kelege mina munu nana ko lute segin tukuni justice ko kay kelege mina nunu aya confisquer iba do ko Assimi sagoten na ko kiri aka baraka ama président la ama mo shi la me fanga mi ma bolo kiri e baraka ka indépendance de là sinon ni Assimi ngoka be nunu blasa peut-être ko arme de guerre nunu Assimi ngum se ka fo ko ka tanu ka arme de guerre mais Mali kiri ko uye Mali sharia soso uye Mali loi munu manga jamana la uyo loi soso ko semfe ko kiri yu ka femne kiri ni mineli nga Assimi se ka mbo kiri bolo uga marfa mineli kiri a sazilim nge a fanga a pouvoir te Assimi bolo absega ou gracier mais ka uga marfa la seguma o fanga te Assimi bolo constitution mo pouvoir de Assimi ma constitution mo pouvoir de Assimi ma ça ri fin fladron ne be fo bi justice a jo ajoro la ala kaninke Mali justice a nyedan kura Mali justice nyedan kura ala kaninkaye ala kaninke Malion lafiale justice ko la ala ka justice ko
ala ka dususuma di malien ma ka damene ni an sona Mali magistrat ye an sona Mali critique la ye an dalen nous la wa nyebe ni dynamique de bena continuer an ba bisigi ka fo ko ni dynamique de bena continuer dans les jours à venir ko justice mena baraka ni ne bi malien be ou ye fierté di an bema wa justice ka don malien mu fe on malien ti yona est-ce ya fam sari mo dama do be olu be se ka mo to tien o be se ka institution do to tien mais an gana juge bella goshi wallahi critique la nyama we mali kono billahi wa andalen do la donc ni c'est fait c'est ça condamnation min kera comme memorandum de kera kiri klala ga bara la ante kiri ni ngatuni ça maintenant la balle est dans le camp de Assimi mse sanga gracita décret présidentiel ka nunun gracier parce que constitution a fanga dama constitution o président me joro la ko Assimi mse ga o joro fa charte de la transition o fo o de la bara be ka ken constitution ni charte ma fanga mdi Assimi ma constitution bo fanga di Assimi ma donc la constitution confère les prérogatives de chef de la magistrature suprême. Assimi est le premier magistrat, il est le chef de la magistrature suprême. À ce titre, il dispose du droit de grâce. Assimi est jamana magistrat foloy, jamana kiri tegela foloy Assimi ne. Ale de sega yafa constitution a sedama. Ale de sega yafa na fora ki fera, ale de sega yafi ma ka fera le boama. Na fora ki konanera samwa, ale de sega yafa ima ki ga condamnation ka akaso bin ka yafa ima kasola. O fanga babolo. Donc, Assimi, il peut gracier les 46 soldats. Est-ce que vous voyez? Aïe, il la méga analyse. Abse vous gracier, mais aman nounou. Atsega aman gracier de. War mounou fora ou war sarade. Assimi msega yafa wa kasuma. Ou be labla. Mais, femme yega war sara. Kouga marama fendi. C'était Assimi kabo boama sego décision wuli. Ça, c'est irréversible aux décisions. A tesega wuli tukuni ni afamu. Est-ce que vous voyez? Donc, bi anjera nae, Mali justice bara minge. Ay mona mimwana, Assimi anjera nae, décret présidentiel ta, iga mougonounou gracier. Jamana yemwa e kumakane, Togo président nana kuma en fait, anteseka bambebolo, wa memorandum ayake ane Côte d'Ivoire tchelala, nama yake anu tchelala, aman kumakan batu, amanga engagement batu. Malien fait bana wuli ni kofe. Wallahi ka foko Assimi Sirana a ben ala che ye jugu galo ne dala I da sago de fo billahi wallahi tiente. Est-ce que vous voyez? Ni malien fait ko Assimi Sirana ko ga mo nunu bla ay galon teke. Na kun Sirana billahi 20 ans de di nunu ma. Billahi mo do kun te condamné à mort. Condamnation atese ka temeni ngangwa. Et ama Musa condamné à mort. Musa makla ka gracia ngay Musa konane ka kla ka gracier mo jol konan la Mali la nou kla la ka gracier gracie te kokuraye Mali kono. Est-ce que vous voyez? Gracie te kokuraye et ngo coup d'état kera loi d'amnistie ma ta coup d'état kama wa ngo loi d'amnistie tara ka yafa coup d'état ma akera aya nunu ngatana akera Assimi nunu ngatana et ngo loi d'amnistie tarola ni présent et gracier li ke aya ka balade ke aya seke Assimi negede. Ay pression me supporter à malien te ni kuya blani à ni niveau là cap c'est la pression supporter qui ba Amérique présent boulot qui ba céder au chef d'état au boulot qui ba mbé ka te mo non bla kuya nga charia so ku ga juger eni ala ni krache mo mi oké Dieu me se ka faire reprocher à Simina a tete qui se ka faire reprocher là donc naï ou black ou gracier c'est très bon il est temps sans en concentrer à l'essentiel Kidal Bambulo, Ivoire ga soldat nous tena akli lajki. Aga nous gracier, ku blagata barabana, aman concentrer nord kele kama. Tchetna Mali déstabiliser touni, frontière bem la ka frontière bem fermée. Mali kera kak, coup d'état tseka ke Mali la bilay ka la sanakane balolé to ateke. Ka boué aitara nous toy. Ousmane Maran Chérif nous. Anga karamogo jole o Cheikh Sala nous, ka nous toy, ka kuntala ka toy. Ani famille segu karamogo na doni bagao. Mali donne moi billahi coup d'état ça ga Mali là à tout temps on a pas. Est-ce que vous voyez? Donc à même mille fois ça ni ko bana quoi il est temps anga bon dossier kono kiri aga kiri tige
anga boni dossier kono Assimi ngu grâce ko tout fait nunu gardeli dia dongo da auta kalama anga blende munu ga ta kelege woro la olu tsega ta kelege woro la olu bena nunu gardeli kama anga force spéciale olu de be blatuni nga nunu garder parce que force spéciale do alors que force spéciale olu joda be kele daga la bi Mali mo be effectif la kele daga la in ala tia amega na do garder ndaro ni afamu alors que gardeli ani Mali libéreli ni atagala Mali nord libéreli on nafa ka boni nunu gardeli ni ata terre kala billahi abanye donc anga boni ko kono quoi anga nunu libéré Asiminga ou gracier ku libéré anga mina munu meka ke ku garder no anga la hauta mina anga keleke cho angolu be blagata nord la che nord kele ma bane sema be ka bara minga obe mulbale amina nord la che maleo nan klongera sema be ka jamfani labe min ke ankama nan klongera na manyeshi obe ka min labe ala kana régi voilà donc Assimi il a le choix na une gracier nyengo aleni hasri ani mɔgɔ min tɛ fanga in fɛ o de b'a fɔ ko Assimi kana na nunu gracier i tɛ se ka kɛ cɛ ye Assimi ye min kɛ ni e bila la i tɛ se ka kɛ cɛ ye ka tɛmɛ Assimi kan bilahi a ye pression min supporter na Mali politicien tɛ yen k'i b'a bila nin na k'a b'a pression supporter a tɛ yen bilahi a tɛ yen i mana ne Amara bila nin na Assimi ye temps min kɛ yan'a ka nunu bila walahi ne b'a bila yan'o cɛ cɛ jɛra nin de kɔ donc il est temps n'aw gracier foyi tɛ hɛrɛ kɔ cɛ dɔ kɛra adamaden i t'i si kɛ i ni jamanaw bɛ to kɛlɛ la permanemment o tɛ kɛ toutes les guerres se terminent autour d'une table de négociation cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛnw cɛ ko ni jo yera ko la kana sama fo k'a dan tɛmɛ o man di ala ye Assimi nunu gracier foyi t'a la i ka a dɔnna k'i ye cɛ ye a dɔnna k'i tɛ bagabaga wa i ka kiri anw dala la ko Assimi tɛ bagabaga min na dɛ kiri ye jaabi min bɔ o jaabi b'a yira an na k'a fɔ ko Assimi tɛ bagabaga ko mɔgɔ tɛ c'est à dire ko mɔgɔ tɛ se ka Assimi lasiran bilahi est-ce que vous voyez en même temps u bɛna wari sara u bɛ mun kɔ u bɛna wari sara an ye u bɛ wari sara an ye 122 millions Ivoire bɛn'o sara Mali ye Ivoire ka kɛlɛkɛminɛnw saisira u ka mɔgɔ dɔw condamnera 20 ans dɔw condamnera à la prison à perpétuité cɛw tuma an bɛ min ɲini ne t'a kuma lamɛn cɛ si kana ne wele ko Assimi kana nunu libéré mɔgɔ si kana n wele ou bien ka message bila n ka inbox la ko Assimi kana nunu libéré n t'a kuma lamɛn cɛ si fɛ est-ce que i y'a faamu cɛ an sera niveau dɔ ma i bɛ ko sama ka se a hakɛ de bɛ ko bɛɛ la quoi est-ce que vous voyez hakɛ de bɛ ko bɛɛ la an ye mémorandum signé e tɛ se ka min kɛ kana fɔ k'i bɛ Assimi bila k'o kɛ i mana kɛ président i tɛ se ka min kɛ i tɛ se i bɛ mɔgɔ min dɔn o tɛ se i sɔnna bɛ mɔgɔ min o tɛ se ka min kɛ ni Assimi y'o kɛ i kana n'a fɔ k'i b'a jalaki cɛ dɔ kɛra il est temps an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye est-ce que vous voyez voilà donc an bɛ bi vidéo an b'a bila a balimakɛ n'aw denkɛ dɔ Amara Sila Juri chercheur